رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبل مافل في الكلام أني أكوكا دمسين فرا مغربا تشفرا مسوكا أولي kala de ya rabbi ala biemi biira anna aka don chama ira anna ka kaloti me ira anna bi shuna yeso lo ashu mo ganay amal mo tan folo anyo ke alhamdulillah be ala tanu ka ala barka da ula kan flana fa alhamdulillah ala ya no e anyi alhamdulillah ni ala subhanahu wa ta'ala ka jenyi ala bi datu ni ala subhanahu wa ta'ala ka jenyi ambe ala de li fana ya rabbi anya batomingo kono ala ko min anye o amena nyeshi tan sabana mi ma sasa

Donc, joko tan salamu duru bi soro akono. Nga bo amé asé bi tawodi. Joko kelon ke na wulla amé al-Fatiha kala ka fori folo. Né al-Fatiha kala na ka fori ina anzalnahu fi lailatil <laughs> qadri am alayka la <laughs> shankire. Qul huwallahu <laughs> ahad ko kala <laughs> nga to Allah shian sawa. Amina flain joko kelen ke dem bele jere selini sel jona. Al-Fatiha ko fe suratul qadri no ina anzalnahu surani ko kala shankire. Qul huwallahu ahad suratul ikhlas tale kala shi saba amina fulani sai dai nisari cikin wuna alhamdulillah mana nan klala amina an sigi ka ala subhanahu wataala ya alayya ya in kofe ka sori alakira ka tsoro ka kola

alemi na ka fasama ndia na amba aljina soroni ni ay hero ani anga toro bi bo anka ne aka o fasama ndia no ni mana amba o de jigia ala deli anga haju bele jele na do fala abang neka kala de la la ko dla anyi o to mana ambe shahidu wirudo ni chona shankeme mana la ante ka fla korta le kadi anyi ko ujira ala la ala ko dla anyi bi shuna na fla baraka o to mana

ne bɛ ala deli o jurunbunyaafa in na ne ni aw kelen na bɛɛ lajɛlen ye o tuma na an bɛ ala de di yarabi tan laban mi n'an bɛna do o kɔnɔ sisan ala k'o nɔgɔya ne ni aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ye ni alakira sallallahu alaihi wa sallam ɛ salem a kɔrɔ man ɲe hali bi k'a fɔ ne ni aw kelen na bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɔgɔn la di ni kalo in a bonyani na a kɔrɔ ma tanga ni ye o ye jumɛn ye fɛn o fɛn o ye ala bato de ye fɛn o fɛn n

mami ni ala subhanahu wa ta'ala yu uddus kunni ala ko ka fa manan ko fle uluka kuma kauna ka fa ko ubi aula selia ka fa ko ni mushriku ya wal ko ni bidaye am bal hasha wa kalla anu yurokaja ala subhanahu wa ta'ala ala kosmani ni ni on fe kuskurullah hakiyaman wa qudan wa la junubikum ay ala kosma o jodendo o hali o kero kala hala balajida ulanga karam ko doko ko bal ala kulli halatin kulli halabe ay ala ko sumani ambala ala ofara o zakiru allah subhanahu wa taala mo tanjati suratul hadab kono, no ni angayeni to tan an anjila allaha kathira ma bi ala chaya ambala de ala kanin ofara ni jama kulu sanman ambala ala ka sigda fana ida na alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي